Bamananw ko kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ. An ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan. Ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo. O ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ. Min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye. Wa 15/20 o de don. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de don i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ anw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a d'i ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na aw minnu bɛ kan filɛ ni wagati na an ka bɔlɔlɔsira o fɛ ni o ye Mali kunnafoni jabarani so ale ye an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye tarata ye janvier kalo tile 31 san 2023 kunnafoni waati selen ne a y'aw bisimila kunnafoni daminɛ la bi fɛn min ye Union Africaine ɲɛmaa ye sa ale ni a ka maaw kɔni ye u kunda an ka jamana o kɔnɔna kan ni o ye Musa Faki Mahamet ale bisimilala an ka minisiri bɛ yen nɔ ni o ɲɛsinen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ kɔɲabɔ olu ɲɛnabɔli ma n'o ye Abdoulaye Diop ye ni maa fila ninnu kɔni o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya Abdoulaye Diop ale ka cakɛyɔrɔ yɛrɛ o kɔnɔna la ani a cakɛɲɔgɔn tɔw olu kɛrɛfɛ ni maaba fila ninnu u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya fɛn minnu kasa o de ye bolila camancɛ fanga ale taabolo koɲaw olu kan u tilala tuguni ni ka ɲɔgɔn ye u maa fila ni ɲɔgɔn cɛ u ye lɛrɛ kilancɛ bɔɲɔgɔnko ni ka o kɛ kuma falen o la an ka jamana ale bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na walasa karɔgɛrɛndinɛ tigilamaw olu bɛ se ka kɛlɛ juma tɛmɛnen chinois olu y'a yira communauté internationale la k'a fɔ ko u bɛna dɛmɛ don an ka jamana o ma walasa ka se ka karɔgɛrɛndinɛ tigilamaw ni ka olu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la u tilala tuguni k'a yira communauté internationale la k'a fɔ k'u fana ka kan ka dɛmɛ don an ka jamana o ma dɛmɛ min ni a bɛ tali kɛ fɛn minnu kan o de ye minanko ye ka taa se nafoloko o n'a ɲɔgɔnna caman o ma ani ka tila tuguni ka an ka jamana ka sɔn o ka yɛrɛma hɔrɔnya ma ka tila tuguni ka lakana ni ka o basigi an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ ni kuma in fɔra chinois ka lasigiden fɛ Nations Unies o kɔnɔna la ni o ye Dai Binki ye kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ o la ni wagati na u kɔni kelen don ka taa kari karɔgɛrɛndinɛ tigilamaw olu la fan bɛɛ lajɛlen fɛ u mana don wo kɔnɔ u bɛ u labɔ opération kɛlɛtigi Maliko olu kɔni bɛ ka u jeniyɔrɔ o fin kosɛbɛ an ka fintigilakaw kɔni u kelen bɛ ka hakilasigi ni ka o lase dugulamaw olu ma u y'a yira k'a fɔ ko karɔgɛrɛndinɛ tigilamaw kɔni bɛ bagabagali min ta ka dugulamaw olu sɛgɛrɛ sa o de kɔni ye u bɛ mugujugu ni ka o da u ɲɛ siraw la ka tila tuguni ka siraw ni ka o tigiw la fo ka taga se u bɛ maaw ni ka olu jaso ka tila ka musakaw ni ka olu minɛ olu tɔgɔ la u bɛ tila tuguni fana ka jaga ni ka o bɔli wajibiya dugulamaw kan u bɛ ka ɲɛɲini kɛ olu kow la walasa dan bɛ se ka sigi olu la
Festival Segu Army ni ale bɛ kɛ san o san an ka jamana o kɔnɔna la nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa segukaw olu fɛ yen nɔ a baaraw bɛna daminɛ bi janvier kalo tile 31 ka taa kuncɛ février kalo tile 5 san 2023 o la a bɛna kɛ segukaw olu fɛ yen nɔ berge du fleuve du Niger o la ɲinata talen do ka bila minɛn min kɔnɔna la sa o de ye patrimoine et créativité ni o ye an ka laadalafɛnw olu bɛ se ka yɛlɛma sɔrɔ cogoya min na ɲinata o bɛna kɛ a tan kɔnɔntɔnna o ye Segu Art Festival ni ale bɛ ɲɛnamaya o kɔnɔna la sa u y'a minɛn bɛɛ ta ni ka sigi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ale kɔrɔ n'o ye colonel Asimi Goita ye. Kunu janvier kalo tile 30 san 2023 kucalakaw fɛ yen nɔ u ka kɛnɛyaso min bɛ yen nɔ sa o kɔni maaw olu bɔra ka u ka nisɔngoya ni ka o yira ka sababuya kɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ si dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la n'o ye dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ sa n'u bɛ banabagatɔw ni ka olu la kɔlɔsi sufɛ ko olu kɔni ka musakaw tɛ ka di u ma bilen ani tuguni sa minɛnko dɛsɛ kɔni fana bɛ u la u dɛsɛlen don ni ka u ka minɛnw ni ka o sɔrɔ walasa ka se ka baara ɲuman ni ka o kɛ u ye lɛrɛ dama dama ni ka o kɛ nin baarabila in o kɔnɔna la u ye bagabagali ta k'a yira k'a fɔ ko u kɔni bɛ layidu ta ko ni u ka laɲiniw ma sabati u bɛna bɔli kɛ ko kura ni ka u ka nisɔngoya ka o yira. Muso dɔ a n'a den fila olu kɔni fagara barrage dugu o la barrage ale bɛ jɛnɛ o lamini na a kɛra janvier kalo tile 25 san 2023 sereboloma olu y'a yira k'a fɔ ko ni muso in ka in kɔni n'a denw kɔni fagara marifakisɛ de la ka u to u ka sokɔnɔna o la sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka se k'a dɔn maa minnu kɛra sababu ye ka nin waleya jugu in ni ka ale kɛ. An bɛ taa dolanci ale bunakun kan yanni an ka kunnafoni ka o datugu fɛn min ye dolancila maa 100 sa minnu ni olu kɔni ye u jeni yɔrɔ fin kosɛbɛ farafinna dolanci o la an ka maliyɛnden maa 4 o kɔni yera a la dolanci sira o fɛ football story ale ni kunnafoni ni ka o di a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Salifu Keyita Domingo o bɛ a la ka taa se Seydou Keyita Frédéric Umar Kanute ale ni Mamadu Jara Jila olu kɔni an ka jamana bandiri ni ka a kɔrɔta farafinna ka taa se Europe jamana o ma. Mali kunnafoni jabaran lajɛbaw jana an ka bi kunnafoni an ka o datugu sa aw bɛɛ b'a dɔn ka fɔ ko tunga lafiya de an ka kunnafoni ale jukɔrɔ madondoba ye a bɛ waati bɔ i n'a fɔ bi tunga lafiya ko k'a da a ka tungarangew olu kulo kan ka fɔ ke maa min bɛ yen nɔ ko terrain de bɛ i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ ni k'a kɛ duplex ye o kuma la u ka tɔn o bɛna dayɛlɛ tɔn min ni ale bɛna ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la duplex dɔrɔn o jɔli ma ale tɔn yɛrɛ kɔni maa 12 o de bɛna kɛ a kɔnɔna la n'o ye a groupe kɔnɔna o ye kalo 7 o kalo 7 maa kelen ka so u bɛ jɔ ni k'a di ma ka tile ta k'a di ma ka sɔrɔ a ma kɛ ni banki juru ye tunga lafiya de bɛ se ka o kɛ aw ye tungarange minnu bɛ yen nɔ ko terrain bɛ i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ kɛ duplex ye nin ye o wagati ale selen ni mɔgɔ min mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la sa i bɛ weleli kɛ 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya ale nana tungarangew olu lafiyali kama sojɔko la Mali kunnafoni ɲɛmaya sogo ko k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ e maa min bɛ yen nɔ sa i b'a fɛ i ka produit ale ka lakodɔn fɛn de b'i bolo i bɛ fɛ a ka lakodɔn minɛnw ka taa se o n'a ɲɔgɔnna camanw ma Mali kunnafoni kɔni kelen don k'a ka dayɛlɛ commerçant bɛɛ lajɛlen ye publicité ko o la ni mɔgɔ bɛ kunnafoniya wɛrɛw la i bɛ se k'an wele 76 65 63 82 walima i b'an wele 66 65 63 82 o la Mali kunnafoni bɛ bɛɛ lajɛlen ka bila la o kuma la aw k'an bɛn sini inshallah a kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.